Kofu agaledu tigiala bi tene afrikalo tile muga ani wolofla san bafla ani muga san aw minnu sogoleme ana bololo sanfɛ an ka foli bɛ aw ye fo sigiyɔrɔ nin y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye juma tɛmɛnen afrikalo tile muga ani naani san bafla ani muga mali gouvernement ni faransi jamana y'u bolonɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ mali duguma kalanso o lɔgɔli karamɔgɔw ka dɛmɛ cogoya ma min ye u ka baara siratigɛw ye faransi jamana ka nin dɛmɛ bɛ tɛmɛ u ka cakɛda fɛ cakɛda min n'a m'ale wele daɲɛteliya la ko AFD n'o ye agence française pour le développement n'ale ka baara fanba sigilen don farafina yiriwali baaraw sabatili kan o hukumu kɔnɔna la AFD ye sefa wari miliyari 6 bila mali gouvernement ka bolo kan wari min bɛ kɛ dɛmɛ ye ka se mali lɔgɔli karamɔgɔw ma ka daminɛ faso ɔkɔlisow kana se kɛnyɛrɛye lɔgɔlisow ma fo ka taa se sigida ɔkɔlisow ni madrasaw ma nin wari min kɛ dɛmɛ ye min b'a to lɔgɔli karamɔgɔ u bɛ se ka san sɔrɔ u ka baara kɔnɔna la cogo min na bolonɔbila kɛra nin sɛbɛn in na jumadon komi an y'a fɔ cogo min mali minisiriso fɛ min ka baara bɛnnen bɛ mali ni jamana wɛrɛw cɛw baaraw ma ani faransi lasigiden min sigilen don an ka jamana kɔnɔ nin waati in na an k'an kɔlɔsi kunnafoniyaw la nin waati in na jamanakuntigiso ka kuma lasɛbɛgɔ b'a yira an na k'a fɔ ko nin waati in na ko kunnafoniya min n'o kɛlen bɛ ka diɲɛma labɔ bi n'o bɛ tali kɛ ko jamanakuntigi fariganen don fiɲɛbana min kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ fɛ u k'u bɛ bɔ ka seereya k'a fɔ k'an ka jamanakuntigi n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye ko a bɛ don min na ko bi k'a ka kɛnɛ nin na kosɛbɛ ko baasi fosi tɛ a la ko fɛnɛ k'a labɛnnen don bi ntɛnɛn ka baara dɔw daminɛ ani a jamanakuntigi wɛrɛw walasa fɛn fɛn n'o ye gɛlɛya ye n'o bɛ se ka tali kɛ ni bana in cogoya kan min b'a to u bɛ se k'o gɛn ka bɔ farafina jamana in kɔnɔ cogo min na a ko o baara ninnu olu bɛna tali kɛ u ka bɔlɔlɔ min sanfɛ n'a fɔ ko video conference u ɲɛɲini kan ka k'o sanfɛ o kɔ ko jamanakuntigi ko nin waati in na a kuma sirilen don kosɛbɛ ka da ka bana min ka tɔɔrɔ min se jamanadenw ma a ko a tɛna saliya don si a n'a ka gouvernement ka baara o baara n'o de kan ka ta min b'a to maliyɛnw jamanadenw bɛɛ bɛ se ka san sɔrɔ bɛɛ bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min k'olu bɛn'o baara in de waleya diɲɛma don o don o hukumu kɔnɔna la hali bi a ko a bɛ tasibila kɛ ka se banabagatɔw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a miiriya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ banbagatɔw ma a bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ nɛɛma ani bi maa o maa n'o cɛsirilen don ni bana in kɛlɛli la jamana in kɔnɔ k'a ka foli ni tasili bɛ ka s'u bɛɛ lajɛlen ma ayiwa an b'a ɲini jama fɛ ko kunnafoniya fɛn fɛn n'o bɛ se an ma ko bɛɛ lajɛlen tɛ tiɲɛ an ka kumaw farafasiya ka ɲuman bɔ ɲuman na fiɲɛbana kibaruyaw la kɛnɛ minisiriso ka layidu dilen kɔfɛ k'a yira jɛma la k'u bɛ kunnafoniya di kunnafoniya jɛlen di an bɛɛ ma don o don min b'a to bana in cogoya bɛ se ka dɔn jamana kɔnɔdenw fɛ cogo min na o hukumu kɔnɔna la bi tɛnɛndon afrikalo tile 27 an b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli 95 kɔ maa 19 k'olu garisigɛra banakisɛ na kunun ani bi ni ɲɔgɔn cɛ maa kelen k'o kɛnɛyara fo k'o labila ka taa ka so o ko banbagatɔ ma sɔrɔ kunun ni bi cɛ bana in bolo o cogoya la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko bana in donni an ka jamana kɔnɔ ka se bi ma ala ye maa 408 ni garisigɛ don bana in na banbagatɔ sa o kɛra maa 23 ye mɔgɔ 13 la olu ka fatuli kɛra u yɛrɛ ka so maa 113 olu nɔgɔyara fo k'olu labila ka t'u ka so maa 7 olu taara jamana kɔ kan furakɛli la hukumu kɔnɔna na halisa an b'a se bɛɛ ma k'a fɔ ko bana in a kɛlɛli an bɛɛ lajɛlen ka baara don wa ko gɛlɛn tɛ baara damadɔw bɛ yen an k'olu matarafa diɲɛma don o don n'o ye tɛgɛ koli safinɛ la fo k'a jɛ tɛgɛko kɔ waati ni waati n'an bɔra an ka to ka alikɔliji n'o ye a gɛlilama ye k'o k'an tɛgɛ la k'an tɛgɛ masaya n'o ye ni waati ni waati ka n'an kɛra sɔgɔsɔgɔfɛn ye an ka sɔgɔsɔgɔ ou bien ka tiso an nɔngɔnkun kɔnɔ walima an ka mabɔ ɲɔgɔn na yɔrɔw la yɔrɔ min ni an wajibɛlen don ka taa o yɔrɔ la min ye mɛtiri 1 ka se fo mɛtiri 3 ma an k'o don an n'an limanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɛ bɔ an ka nun datugu ni fini jɛlenw ye min b'a to maa wɛrɛ ka banakisɛ kana don an na walima an ka banakisɛ kana se mɔgɔ wɛrɛ ma an bɛ dugawu kɛ hali bi banabagatɔw ala ka kɛnɛya di u ma banbagatɔw ka hinɛ olu la
kabakoko ni kabakoko ye bi ko boli tɛ dan kɛ 7e arrondissement n'o ye an ka commissariat 7nan min sigilen don Bamakɔ kɔnɔna na ale b'a lasama k'a fɔ ko an ka kulubalikɛ dɔ n'ale kun sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Guinée dugu ma Guinée dugu min n'a tɔgɔ ko Sigiri ale sa danaya fɛ fo a ka ɲɛmaa ye danaya d'a kan k'a ka nafolo kalifa la a filɛ k'o ka Guinée wari $400,000 ta ka boli ka n'i yɛrɛ sɔrɔ fo Mali jamana kɔnɔ ayiwa komi boli tɛ dan kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na sa commissaire Alfuseni Ag Suleiman ale n'a ka baaraɲɔgɔn olu le filɛ ka ngwara da ni kulubalikɛ na k'a yira k'a fɔ ko n'i bolila ka bɔ Guinée ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Mali la diɲɛ maaw sisan u kulonnen don ɲɔgɔn na ɲininiw sira fɛ a ko i tɛna se ka boli ka tɛmɛ o bɛɛ la o cogoya hukumu kɔnɔna la an b'a yira aw la k'a fɔ ko danaya bonyana cogo o cogo kulubalilakaw ka kɔlɔsiw la janko nafoloko sira fɛ n bɛ dan siri an ka bi kunnafoniya cogoyaw la nin baara in bɛɛ lajɛlen labɛnna AMAP ANCD ka jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna la a k'an bɛn waati wɛrɛ